jelen yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ togoya min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fantan ani naani bɛɛ lajɛlen o hukumu de kama an sigilen bɛ yan nɔ bi tuguni ayiwa i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn minnu b'an ɲɛkɔrɔ sɛbɛn damadɔ an bɛna don u kɔnɔ kuma ka se ka olu ɲɛfɔ walawalali ayiwa jɛlen ka se ka o kɛ n'olu ye ka bɛɛ lajɛlen ko fo tuguni ka tila ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa minnu ni olu b'an ta diɲɛ donna sirakɛrɛw fɛ foli ni bonya ni waleɲuman dɔn minnu n'olu bɛ k'an ye an tɛ ɲinɛ olu kɔ an tɛ fitiriwale ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen tanu halisa i ka ɲumanw kɛli la an y'a fɔ bi fasiri la fɔlɔ min b'an ɲɛkɔrɔ o de ye Soir de Bamako ye fɛn min ye taa ni ka segin bana o kɔni o tɛ jɔn to waati min na bi ni anw b'a la Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ waati n'an ko k'an b'a gɛlɛya fɔ ayiwa a bɛ fɔ fo ka tila k'a fɔ a to ten ayiwa min bɛ tali kɛ maa dɔ min ni ale yɛrɛ kɔni kun ye ayiwa kuma dɔ ta ni a tɔgɔ ye Mamadu Danbele ka ɲɛsin n'o ye diinɛ minnu ni a lakodɔnnen bɛ Ala yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa ka se ka min ye walejugu ta ka ɲɛsin o diinɛ ayiwa o gulonnen bɛ min na n'o ye Ala ye kuranɛ ani a ka ciba sanuma in o kɔni o la o wale min kɔni n'o o yera diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw kan i b'a ye k'a fɔ minisiriso min bɛ n'ale ka baara bɛnnen bɛ diinɛko bɛɛ lajɛlen ma ale kɔni ye a ka dusumakasi k'a yira k'a bɛn n'a ye wale min kɛra a tɛ bɛn a ma bi a tɛ bɛn a ma sini i b'a ye k'a fɔ nin wale ninnu a yira k'a fɔ wale minnu don olu kɔni kan ka ɲangi o sɛbɛnni kɔni ni o kɛra min ye minisiriso yɛrɛ kɔni o fɛ bari ka d'a kan a bɛ dankari kɛ dɔ la de ka taabolo la an dun bɛ jamana min kɔnɔ jamana min don ayiwa bɛɛ lajɛlen n'i ka diinɛ maa si den kelen ma bali k'i ka diinɛ baara kɛ ni o ye tiɲɛ ye ayiwa jɔn kɔni bɛna i kulonkɛ jɔn ka diinɛ a n'a taabolo la o wale min kɔni yera a ye maa caman kabini kɔni gan a kamana la a ye maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ladimi o dimi min kɛra i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ kiiri tigilamɔgɔ minnu n'o olu ye ayiwa komini naani na ayiwa kiiri tigilamɔgɔ ye olu kɔni ye sɛbɛn bila sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ maa kofɔlen a kɔni a bɛ ɲinina ayiwa a ɲininen bɛ a fɛ fɛnɛ min ye a ka se ka fangaso min ka surun a la ka se ka i yɛrɛ di olu ma an dalen b'a la bi Mali kɔnɔ silamɛ minnu bɛ yen nɔ u caman dusuma kasilen don ayiwa dankari mana kɛ kuranɛ la ka dankari kɛ n'o ye kira la sallallahu alaihi wasallam dankari kɛra silamɛya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen de la o kama ayiwa ɲininen b'a fɛ ni fɛɛrɛ b'a bolo ka se ka i yɛrɛ di ayiwa fangaso min ka surun a la k'i yɛrɛ di yen nɔ yanni maliden silamɛw olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ ka d'a kan sariya min bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ an ka sariya n'a bɛ fɔ o ma ko code pénal ayiwa o jɔsen 58 na ayiwa o wale min a ye wale min kɛ nin a bɛ tali kɛ ka se ka o de kɔni don da la i b'a ye ja ninnu kɔni yera min bɛ tali kɛ diɲɛ dɔnniya sirakɛrɛw kan bari a maa minnu ni olu donna silamɛya la n'u y'a kanu ka kɛ silamɛ ye a bɛ u ka taabolo k'o lagosi ka diinɛ k'a lagosi i b'a ye a yira k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni ye ɲinini daminɛ ɲininiw fɛnɛ kɔfɛ a ɲininen bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu ni i bɛ maa kofɔlen k'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na yaasa kiiri tigilamɔgɔw olu bɛ se k'a lasɔrɔ cogoya min na sariya baara o kɔni o bɛ se ka boli a kan nka k'o bɔ a la maliya min bɛ yen ni ale tɔgɔ Mahamud Kunba ni ale yɛrɛ kɔni sigilen bɛ bi Dubayi n'a bɛ fɔ a ma ko PDG Kumala Group ni a bɛ fɔ ko PDG Kumala Group ale kɔni ye a yira k'a fɔ cɛ o cɛ muso o muso maa kofɔlen ni o de ye Mamadu Danbele ye ne e de kɔni tɛgɛ dar'a kan walima ne kɛra sababu ye kiiri tigilamɔgɔw k'a sɔrɔ ayiwa ko ale yɛrɛ kɔni ye $1,000,000 k'o labila o tigilamɔgɔ ye bari ka d'a kan wale min kɛra a ye silamɛw kanu u gɔ u kamana la ale kɔni ye wele da maa min mana sɔrɔ ka se ka kɛ sababu ye kiiri tigilamɔgɔw olu k'a sɔrɔ ayiwa $1,000,000
a jɛ français fa la k'ale kɔni ale y'o labila o tigilamɔgɔ ye fasiri sɛbɛnba o de ye Mayimuna Dunbiya halisa an bɛ to n'o ye soir de Bamako kɔnɔ fasiri kelen an tɛ bɔ a la fiyewu ni min bɛ tali kɛ lagosi min ye ayiwa diinɛ n'o ye silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ o min yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye wulikajɔ o laɲininen bɛ silamɛw fɛ ka bɛn ni jumadoon ye Usmane Sherif Madani Ayidara ni ale yɛrɛ kɔni ye o conseil a ma ɲɛma yɛrɛ kɔni don ale yɛrɛ kɔni wulila a ka kumara a ko maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka bɛn ni jumadoon ye novembre kalo tile 4 san 2022 san 2022 yaasa an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka yɛrɛmahɔrɔnya o fɛɛrɛba kɛnɛ kan cogoya min na ayiwa wale min taara ka diinɛ sɔrɔ silamɛya sɔrɔ ayiwa ka se ka u ka dusumakasi ka se ka o yira a ye wele da ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a ma taabolo bɔ taabolo la ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka ye nin kɛnɛ in kan nka a ye min fɔ k'a gɛlɛya bi an bɛ waati min na ayiwa min ye wulikajɔ caman olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ diɲɛ dɔnniya sirakuraw ayiwa diɲɛ dɔnniya sirakuraw yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye réseaux sociaux ye ayiwa karamɔgɔ Ayidara a kɔni ye min ye halisa ko malidenw bɛɛ lajɛlen ka to kiiri tigilamɔgɔw olu kɔ bɛɛ lajɛlen ka to fanga tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni kɔ ayiwa wale in an b'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna ɲangi sariya yɛrɛ kɔni ye a fɔ cogoya min na a ye silamɛ bɛɛ lajɛlen wele ka taa min ye ka bɛɛ k'i yɛrɛ i dusukun kan ka se ka i yɛrɛ minɛ cogoya min na an kana bin fili kɔnɔ n'o ye maa dɔw yɛrɛ kɔni ka laɲini ye bari a ka di maa dɔw ye ka anw ka fili ninnu de ta ka se ka o kɛ wale ye wale min n'a bɛ tila ka kɛ gɛlɛya tuguni ye ka se anw ma a ko an bɛ waati min na Mali yɛrɛ kɔni mago tɛ nin na gɛlɛya dɔw bɛ anw dala kaban anw kana sɔn ka kɛ sababu ye n'o ye silamɛw ye gɛlɛya wɛrɛ kɔni donda ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ tuguni ko n'ale kɔni bɛ silamɛw kɔni ɲɛma ka na a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko conseil islamique ni ale yɛrɛ kɔni k'ale to o maa ɲɛmaya la ale tɛ sɔn fiyewu min ye kɛlɛ ye halisa o ka don silamɛw olu yɛrɛ kɔni yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se malidenw olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ye nin yɛrɛ kɛnɛ in ta tuguni k'a kɛ weleda ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a dɔn k'a fɔ n'i ye fɛn fɛn bɛ tali kɛ silamɛya la ani silamɛw yɛrɛ la ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw man k'o kɛ den kɛrɛfɛko ye ko n'i ye Mali ta 100 o 100 90 o de kɔni ye silamɛ yaasa ka bɔ kuma la a ye min ye Mali ɲɛmɔgɔw k'u wele u ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ jɛkulu o jɛkulu n'o olu de bɛ Mali kɔnɔ ni olu ka laɲini yɛrɛ kɔni tɛ dɔ wɛrɛ ye ka silamɛya walima ka diinɛ ka se ka diinɛ dɔ kɔni lagosi ko jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ka filenkolon ci ni ka tila ka dagakolon ci a bɔlen kuma la Imam Mamudu Diko ayiwa n'o ye Balabugu alimamiba ale kɔni ye wele bila silamɛ tɔnw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ka tila k'a fɔ tuguni min ye tɔn minnu bɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni a b'a dɔn u bɛ yan nɔ ko an tulo b'u la an b'u ye wa u ka fɔtaw n'u ka kɛtaw anw b'a bɛɛ lajɛlen ye u tɛ dɔwɛrɛ la min ye ka se ka min walejugu ayiwa tɛngirumalu k'olu ta ka se ka silamɛya a n'a dɛmɛbagaw ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ a kun ye mun ye ka anw bila fili la ayiwa a b'a ɲini min ye ɲɛmaaw fɛ tuguni ni jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen i na ko min karamɔgɔ Ayidara y'a fɔ cogoya min na k'a bɛɛ lajɛlen k'a dagakolon ci k'a filenkolon ci Imam Mamudu Diko a kɔni y'a jira k'a fɔ taama min bɛ kɛ ka bɛn ni jumadoon ye sini novembre kalo tile 4 ale b'a la bi a b'a la sini wa a kanuba silamɛ diinɛ kanuba a dɛmɛba bɛɛ lajɛlen ka bɔ anw ka ɲɔgɔn sɔrɔ jumadonya kɛnɛ jumadonya ayiwa min bɛ tali kɛ yɛrɛmahɔrɔnya o fɛɛrɛba kɛnɛ min bɛ Bamako bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min ye an ka dimi n'an ka dusumakasi ayiwa k'o yira wale min ye anw ka diinɛ sɔrɔ an ma jɛn n'a ye wa an tɛ jɛn n'a ye a y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na wale o wale n'o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ bi maa si den kelen diinɛ yelen min bɔlen filɛ Mali kɔnɔ maa si den kelen kɔni tɛna se k'a datugu nka min ye ka se ka fɛɛrɛw tigɛ maa minnu bɛ ka nin walejugu ta ka se ka diinɛ sɛgɛrɛ a kun tɛ dɔ wɛrɛ ye ayiwa min ye ka da de tugu anw ka diinɛ ɲɛ ayiwa ka dibi k'o kari ka don anw kan o kɔni o se tɛ maa si den kelen ye ayiwa ka fɛɛrɛ tigɛ minnu n'o olu bɛ ka dankari kɛ silamɛya n'a dɛmɛbaga a n'a taabolow la ayiwa yaasa dan bɛ se ka kari olu yɛrɛ la cogoya min na fasiri a sɛbɛnna n'o ye Umaru Angoyiba k'ale yɛrɛ fɛnɛ salo min ye soir de Bamako ka bɔ o yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la ka bɔ soir de Bamako la teliya la min bɛ tali kɛ halisa Nouvelle Horizon n'a bɛ fɔ min ma ko ɲɛda kura ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi
nyera kura ka boli la ale yɛrɛ kɔni mina kuma min bɛ lakana minisiri n'a bɛ fɔ min ma ko sécurité malidenw olu bolofɛnw ka se ka olu lakana bi bɛɛ kɔni b'a kalama n'a fɔra ko bugunatigɛ sɛbɛn fɔtogo nɔgɔma n'o ye carte d'identité bi Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa a kɛlen bɛ min ye gɛlɛyaba ye maaw u mago b'a la nka a kɔni tɛ sɔrɔ i mana taa commissariat min na i b'a ye k'a fɔ a tɛ sɔrɔ nka sababu jumɛn nana n'o ye i b'a ye a y'a yira k'a fɔ commissariat dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ e ko olu tɛ ayiwa carte d'identité ka se k'a dogo yaasa a sɔngɔ yɛrɛ o bɛ se ka gɛlɛya cogoya min na wa a ye bilasiralikan kɛ k'a fɔ e de kɛra finitigi ye polisila ka e maa o maa e de sɔrɔla nin wale ninnu na min ye ka se ka carte d'identité k'a gɛlɛya malidenw ma ayiwa ni e sɔrɔla la a fɔ ala faranka ba nka yan'an bɛ se yen nɔ a y'a yira k'a fɔ carte d'identité ko a kɔni a kɛlen bɛ yurugu ko da yen ayiwa waasa ka se ka o bɔ a la a bɛ ladɔnniyali kɛ n'i ye carte d'identité ta k'a lajɛ a kunkun n'a ɲɛɲɛ a bɛɛ lajɛlen ye 340 sɛbɛn min bɛ d'i ma n'o o ye papier o ye 200 ye ayiwa min bɛ tali kɛ timbre la o 2 bɛ d'a kan 100 ta ale yɛrɛ kɔni ni 40 ta ayiwa ni maa min sɔrɔla wale min n'a bɛ tɛmɛ 340 kan ayiwa ko o kɔni kara o tigi y'o bin a yɛrɛ da la ayiwa a y'a ɲini malidenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ aw minnu n'an bɛ taa mago dilayɔrɔ la min ye carte d'identité yɔrɔ ninnu ye ka se ka walejugu minnu n'an b'a ye nin nɔ k'u kofɔ maa minnu bɛ sɔrɔ a la ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni kofɔ o kama an b'a ye k'a fɔ nin sɛbɛn in kɔni bɔra waati min na maliden caman ko a nana a nakuma la bari ka d'a kan maliden caman yɛrɛ kɔni y'a a ka dimi n'a ka dusumakasi k'olu yira waati tɛmɛlenw na carte d'identité a tɛ ka sɔrɔ o ka bɛn tiɲɛ ma nka ni maa min yɛrɛ kɔni ye wari kumaba yɛrɛ kɔni bɔ ayiwa e bɛna ye carte d'identité o kɔni o bɛ d'e ma o de kɛlen bɛ gɛlɛya yɛrɛ min hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ sirakolon yɛrɛ kɔni fɛ bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ n'i taara fangaso dɔw la fa min kan ka bɛn wari min ma a tɛ 400 yɛrɛ bɔ nka a bɛ taa di dɔw ma 1000 2000 fo ka taa se o n'a kunkanfɛn yɛrɛ kɔni ma nka min ye minisiri ye a bɔra ka se ka maliden bɛɛ lajɛlen ka dusukun salo ayiwa min ye gɛlɛya ye ka se ka a ɲɛfɔ n'a ye cɛ walima muso min ye finitigilaka ye k'olu sɔrɔ ni gɛlɛya la a kana siran fiyewu a y'a kofɔ ayiwa ani ɲangili ni ɲangata min ka kan siga foyi t'a la ayiwa o bɛ kɛ a daraka ye walima a tilelɔ fana pasiri a kɔni a bɔra nouvelle horizon kɔnɔ a sɛbɛnba ayiwa o de ye min ye baba danbele ka b'o la indépendant n'a bɛ f'o ma ko kanabila bi an bɛ waati min na tiɲɛ don wa nkalon don wa an kɔni an m'a dɔn min bɛ tali kɛ Iyad Agali jaw kɔni yera diɲɛ donna sirakɔrɔw sanfɛ ko min bɛ tali kɛ a denkɛ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Yadi ka kɛlɛkɛcɛw la e ko siga ma k'a la ko maa kofɔlen a ni kɔni o binna wa kɛlɛjugu min ni o bɛ ka don groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye GESIM ye olu ni a bɛ fɔ maa min n'o ale yɛrɛ maa ɲɛma o ye Iyad Agali ye ayiwa olu ni GESIM yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ e ko ni n'o ye EIG ni ɲɔgɔn cɛ État islamique ayiwa dans le Grand Sahara ayiwa wulikajɔ min bɛ ka ko olu ni ɲɔgɔn cɛ e ko Iyad Agali a denkɛ a yɛrɛ kɔni ni ma bi wa min bɛ tali kɛ diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔ la n'o ye Facebook ye a yera n'o ye ɲininikɛla groupe 2 o kɔni ɲɔgɔnna si min ye Institut d'études stratégiques ye ayiwa pour le Sahel olu ye a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ CIEinfo.com olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'u da don min bɛ tali kɛ ayiwa nin ko ninnu kɔni kibaruya la nka ɲininiw ni jateminɛw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ kɛlen i b'a fɔ indépendant yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogoya min na seereya jɔnjɔn olu kɔni ma sɔrɔ a kan min b'a yira k'a fɔ ko Iyad Agali a denkɛ ale kɔni ni binna hali wa olu yɛrɛ ka ɲininiw senfɛ olu yɛrɛ kɔni ye a lajɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ k'a dɔn cogoya min na nka ɲɛfoyi kɔni ma sɔrɔ a la nka min ye siganakow ye olu yɛrɛ kɔni fɔra e ko ni den in n'o y'a sɔrɔ a salen bɛ u ka tele minnu bɛ yen nɔ n'u b'u ka kunnafoni don o fɛ n'o ye Zalaga e ko sisan k'u t'a sɔrɔ olu y'a fɔ wa i b'a ye octobre kalo tɛmɛlen n'o ye a tile 27 ye min n'a bɛ tali kɛ banbaaci maa 70 ɲɔgɔnna si la ayiwa min bɛ tali kɛ GESIM na olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ye dankariko la EIGS mɔgɔ wɛrɛ kɔni cɛla ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ olu ye maa 30 ayiwa o kɔni binno olu ka mɔgɔ la nka u m'a fɔ u da la fiyewu ko Iyad Agali ale yɛrɛ kɔni denkɛ bɛ maa binno yɛrɛ kɔni na
AGS yɛrɛ fɛnɛ olu fɛnɛ y'u ka laseli siraw n'o ye sayili ye olu y'a yira k'a fɔ u y'u ka jaw ka se ka olu da kɛnɛ kan olu kɔni ye maa minnu fa an'u ka maramafɛnw nka ja minnu kɔni yira kɛnɛ kan Yadi Agali alisa a denkɛ o kɔni o ma ye olu la nka kumaw kɔni a bɛ colo la fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na min b'a yira k'a fɔ ko Yadi Agali a denkɛ o kɔni o ni binna wa kunnafoni y'a yira k'a fɔ fɛnɛ tiɲɛ don denkɛ kelen kɔni o bɛ Yadi Agali fɛ nka a ni binna wa a ma bin wa o de kɔni bɛ ayiwa min ye dogo la don min na ni a ko ninnu lajɛra a bɛ kɛ kunnafoni ye an n'o lasa ma pasiri sɛbɛnba o kɔni ye Masire Diop ye halisa an bɛ lafaamuyali kɛ min bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen la kunnafonidilaw a cɛman ni musoman diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ayiwa olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ la san o san ni a kɛra den novembre ye ayiwa o bɛ ɲɛnamaya bi i b'a ye k'a fɔ kunnafonidilaw gɛlɛyaba o de b'u kan ayiwa kunnafoni min n'u bɛ taa ɲini ka na di malidenw ma ayiwa walima diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan o kunnafonidi baara o kɛlen bɛ sababu ye kunnafonidila caman ayiwa juru kɔni kɛlen bɛ a caman da la ka se ka caman bali a ka baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa min ye kaso jugu ye dɔw b'o la ka sababu k'u ka baara ye min ye halisa fagali jugu o fɛnɛ ye kunnafonidilaw sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali ko kan ka sababu kɛ u ka baara ye ayiwa n'i y'a jate minɛ an bɛ tali kɛ Burama Ture Mali la ni nɔ jɔnw ma bɔ a ka ko kalama o ni a ɲɔgɔnna si caman nanzara kunnafonidilaw anw fɛ yan nɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye tɔɔrɔ sɔrɔ 2 octobre munna a bɛ taa ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma gɛlɛya de kɔni nana ni nin don in ye ayiwa yaasa kunnafonidilaw ka se ka nin don in k'a da ɲɛnɛmaya cogoya min na nka halisa gɛlɛya ninnu olu bɛ u ma ban an bɛ dugawu kɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ ayiwa kunnafonidilaw ye ka bɛn n'u ka gɛlɛya ye ka b'o la san o san waati o waati an bɛ don min bɛ tali kɛ min ye fête divers ye i b'a ye bi an bɛ waati min na Kenya yɛrɛ kɔni ale jamana kan cɛkɔrɔba min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa i b'a ye cɛkɔrɔba in sisan a bɛ t'i jɔ san 87 na i b'a ye cɛkɔrɔba in den 19 o de b'a fɛ mɔden 70 ayiwa ka bɔ o la ani mɔden 70 olu fɛnɛ den bɛ taa fɔ 10 ɲɔgɔnna si la cɛkɔrɔba bi i b'a ye k'a fɔ a ye a ka kɛsu k'o san o sannen kɔfɛ a ka su dingɛ kaburu ka se ka o sen ayiwa a ka su don yɛrɛ fɛnɛ la maa minnu kan ka taa n'o olu bɛna dɔn kɛ a y'o olu fɛnɛ wele maa minnu kan ka taa n'olu fɛnɛ bɛna kasi ka se ka olu fɛnɛ wele ayiwa waati ni waati a n'u bɛ taa a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko répétition bari ni saya kɛra ni su nana a b'a ta cogo di ayiwa ni su nana aw bɛ kasi cogo di ni su nana aw b'a kunbɛn ni dalili jumɛn donc o répétition ninnu ayi ani a ka minnu a y'o olu de ta kalo o kalo a bɛ nin maa kofɔlen ninnu wele siɲɛ 2 kalo kɔnɔ ayiwa u n'u bɛ taa nin répétition in de kɛ ayiwa an y'a fɔ i b'a ye maa caman kɔni b'a ka anniversaire de fêter min bɛ tali kɛ mariage la ani denwulu la nka ale ko de bi an bɛ waati min na maanifin f'an k'a dɔn k'a fɔ nafa kɔni b'a la a ɲɛnɛma an kana sɔn fiyewu maa salen kɔ waati min na k'an bɛ sɔrɔ ka valeur k'o la ale ko n'ale sara a b'a dɔn ale ye kasange mun san ale denkɛ u bɛ se k'o caman san bari wari b'u bɛɛ kun nka u ma ale yɛrɛ kɔni ka valeur k'ale la a ɲɛnɛma ayiwa ale ka sukoya b'a fɛ ka kɛ cogoya min na a ko k'a bɛ o yira diɲɛmaa la yaasa nin ka kɛ kalanbolo ye ka ɲɛsin ayiwa den bɛɛ lajɛlen ma minnu n'o olu mansaw b'u kɔrɔ nka sukoya kɛnɛ in kan a ko maaw bɛ kasi cogoya min na n'i kasi cogo ma ɲa a b'o f'i ɲɛna n'i yɛlɛ cogo ma ɲa a b'o f'i ɲɛna i dɔnkɛ cogo n'o fɛnɛ ma ɲa a b'o fɛnɛ f'i ɲɛna fasiri kɔni an ye nin bɔ min ye Kenya ka se ka bɔ Mali kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen de kɔni waleɲuman dɔn ayiwa ni de bɛ dan sigi an ka bi fasiri la Darame ye k'a fɔ n'o ye Daramani Danbele fo ka taa se min ye Gawusu ayiwa Kalosi awa k'a fɔ Siriki Ture Sabalikɛn Ture ayiwa min bɛ tali kɛ Kalu Ture la fo ka taa se ayiwa Maki Kan ayiwa ale ni Kanja ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ayiwa min bɛ tali kɛ Salif Traore ka Salifu Traore fo Usman ka se ka ale yɛrɛ fɛnɛ fo nin waati in na maa o maa olu de sɔgɔlen na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman na an b'a fɔ a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma sini nin kɛnɛ kelen kan